ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bulumina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono do ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep anu joni tuma damarka joswate ka wuri ka bamaka toma obaden ka no ka de kologoto emotabtumia aw ni senanga mission mandi kono mission mu ni aya atoke ko sondons la nature walma sonde la nature ka sunku yininga ko anga sunku yininga o nature de sunku e bamanangana o lasa ambe folikan di ankramo kema anga soroka do kuma to kono karamo inituma ba kuloto imotep dumia ira nituma ba la mejakulu befo ba fo hotep aywa karamo wala sa bi amena kuma kono flaka e kwanyo wala nda introduire chugamna l'ornithologie je crois bien c'est ça voilà donc là y a introduit au dongo donc en kumana molokan ani gwanjaraba bo bi am feka kuma kono flakan donc no ye jokala aleni kongan ko kono donc la kramo ambilame o nyingali jaranye kuloto imitop jumla ne ka yoro ni fleni ya renya bala yiri banko fe kono chama de bena yano anye fɛnw développer émission tɛmɛne la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la n'an b'a fɛ ka kɔnɔw ye fɛn fila bɛ an k'o kɛ an teri ye an ka muɲu kosɛbɛ n'o ye patience ye ani fana an ka kɔnɔli kɛ an ka tuma ta ka baara kɛ n'o ye bari kɔnɔ ninnu tɛ ye kuma bɛɛ donc makun ani dusumajɔ c'est-à-dire le silence et la patience voilà le silence et la patience o kɔni n'i y'o fila fara i tɛgɛ kan ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko kɛnɛ bɛ yiri bɛ ji bɛ ke e ma kɔnɔ ye o tuma na o tɛ ko ɲuman ye nka n'i ye kɔnɔ ye i b'a dɔn k'a fɔ ko donc ni mɔgɔ min fɛ ka kɔnɔw ye k'u liyalaw faamu k'u liyalaw dɔn k'u observer ka ɲa donc il te faut non seulement du silence c'est-à-dire e yɛrɛ parce que kɔnɔw mankan ka ca bon ne mankan cayara olu b'u jɔ k'e de lamɛn fɔlɔ donc il faut que fana e ka dusumajɔ ɲa parce que e bɛ se ka sigi ka mɛn i b'a sɔrɔ kɔnɔ dɔ i bɛ fɛ ka ye cogoya min na a ma taa o fan fɛ bon i bɛ taa sɔrɔ sa kɔnɔ ka kan ka liyala dɔ kɛ walima a kili dacogo ani accouplement ninnu ka taa sa a ɲaga fɛngɛ cogo i b'a sɔrɔ o ye tumako de k'a fɔ e bɛ na dɔrɔn i b'a fɔ e tare don i bɛna sɔrɔ a y'a bɛɛ k'i ɲɛna i ka taa o fɛn tɛ wala e de b'i ka tuma ta ka i dusumajɔ n'i ye liyala dɔ y'a la bi sini bɛ sinikɛnɛ i bɛ se ka dɔ wɛrɛ y'a la ainsi de suite kosɛbɛ oiseau yɛrɛ ye indicateur environnemental ye an y'o de fɔ k'a bɛ fɛn camanba de yira sunkunko la n'i ka yɔrɔ ka di kɔnɔw bɛ na an man di kelen ye a ka di kɔnɔ fana ye o la sa yan yɔrɔ la an ye kɔnɔ fila de tɔmɔ bi an b'a fɛ k'an da maga minnu na an bɛ min don a la an b'o de fɔ nka o kɔrɔ tɛ k'o y'a dan yɛrɛ ko camanba bɛ o de bɛ nin kɔnɔ ninnu nɔfɛ a fɔlɔfɔlɔ o ye jokala kɔnɔni ye dɔw ko ma ko jokala dɔw ko jokala i m'a ye wa donc o b'a anw ka tu kɔnɔ yan a bɛ na kuma jumɛn kosɛbɛ a yɛrɛ bɛ yan san bɛɛ bari a mago bɛ fɛn o fɛn na a b'o sɔrɔ o kɔrɔ k'i b'a ye san bɛɛ nka n'i b'a fɛ k'ale kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ soli ka wuli wali kelen wulada fɛ i b'i sigi k'i makun i bɛ jokala kɔnɔ mankan mɛn kuma dɔ la n'i ye kumakan n'i ye mankan bɔ i n'a fɔ filekan n'i sigilen to ka fɔ a bɛ segin o de kan a bɛ sogo kan a b'i laminɛ bon ni sanji fana bɛ na yanni sanji ka na nin bɛ dɔnkili da f'i b'a fɔ ko a yɛrɛ bɛ ɲagari bɔ de la wa ni sanji banna fana yɔrɔ ɲiginnen yanni fitiri ka se a bɛ dɔnkili da i b'a fɔ a bɛ ka tile tɛmɛli k'o de jansa i m'a ye wa donc jokala kɔnɔ ale b'a fɔ ale bɛ san kunbɛn ka tila ka san bilasira a bɛ san kunbɛn ka san bilasira a bɛ tile kunbɛn ka tile bilasira a nisɔn ka di wa n'a bɛ yɔrɔ la n'a bɛ dɔnkili da i b'a ye k'a fɔ a bɛ yɔrɔ yɛrɛ de a bɛ yɔrɔ animé ka ɲa o bɛ tu kɔnɔ yan nɔ i m'a ye u b'a fɔ ale de ma tubabukan na ko le grand cosif à la tête blanche donc a kɛlen don a ka misɛn ni tubani yɛrɛ ka sɔrɔ k'a disi kɛ bilenman ye k'a kuntɛgɛ jɛ k'a fari tɔ k'o fin dɔɔni i m'a ye wa donc o b'anw ka tu kɔnɔ yan nɔ ne an bɛ sɔgɔmada fɛ ani wula fɛ ani san kɔrɔ ani san nakun an b'ale mankan mɛn jokala kɔnɔ dɔɔnin don o fɛ ɲɔgɔn laminɛ ani kanja kama o b'a kɛ kɔnɔ ye min ɲininen don
fɛn fila de kama a fɔlɔfɔlɔ ye ka den la kuma mɔgɔ dɔw bɛna ɲini o kama a filanan ye min ye ayiwa an balima jeliw n bolo fila b'an kɔ ye dɛ jokala kɔnɔ bɛ ɲini jeliw fɛ a ɲaga a n'a yɛrɛ o b'a kɛ ka jeli baaraw kɛ walasa kan kana minɛ walasa hakili ka sigi kuma taabolo ni ɲɔgɔn lamɛnɛ ni fɛn ninnu kan o ye kuma kelen ye o kɔnɔ nin ni i y'o ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ anw ye yiri marali min kɛ o de y'a to an bɛ ka kɔnɔ nin ye. Mais à accouplement, c'est-à-dire à reproduction, c'est annuel ou c'est semestriel ou bien c'est trimestriel. Tiɲɛ yɛrɛ la an y'a ɲaga ɲini k'an lajɛ k'an bolo da o kisɛ kan an ma se parce que i kana dɔn k'a fɔ an bɛ i k'a dɔn anw bɛ tirinili de la ne yɛrɛ ye jokala kɔnɔ ɲaga ɲini n y'a ɲini kosɛbɛ koyi parce que dɔw de kun mago b'a la nka kɔnɔ ni ɲaga yeli ka gɛlɛn i b'a ye a fana bɛ bɔ tu de kɔnɔ kuma ni kelen kelen na dɔrɔn i b'a ye bon anw bɛ se k'a yɛrɛ wele n'i ye file fiyɛ kan fɔ k'a kɛ i n'a fɔ a yɛrɛ tɔɲɔgɔn dɔ mankan a bɛ pan ka bɔ tu kɔnɔ ka na an lajɛ mais n'an ko k'an b'a nɔ minɛ kuma bɛɛ a laban na a bɛ tunun anw na a ka teli an ma se k'a ɲaga sɔrɔ i m'a ye donc an bɛ min jateminɛ dɔrɔn k'a fɔ jokala kɔnɔ nin ale kɔni ma taa ka bɔ kungo so a bɛ yan nɔ bari ji bɛ yan tu bɛ yan et puis yan yɔrɔ mankan dalen don ani kɛnɛ ka bon fana o b'a lamɛnɛ voilà et puis a kɔnɔɲɔgɔnw bɛ yen ani minnu qui sont compatibles aussi c'est ça donc o bɛ jokala kɔnɔ mankutu fɔ an ye k'a fɔ an ka kɔnɔ kɔgɔlen de don minnu kan ka mara an ka sungun kɔnɔ bon an bɛ nin fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko n'i b'a fɛ ka kɔnɔ yɛrɛ ye a ma se i ka kɔnɔ minɛ ka don sansaran kɔnɔ i bɛ yiri de turu n'i ye yiri turu ka yiri mara i b'a ye kɔnɔw bɛ na i ka yɔrɔw la donc o la sa an b'a fɔ ko an ka yɔrɔ taamasiyɛn don an bɛ min dɔn indicateur environnementaux o la kɔngɔko kɔnɔ voilà kɔnɔ filanan tiɲɛ yɛrɛ la o fana y'an ka kɔnɔ kumaba dɔ ye tɔgɔ bolo kɔnɔ ka dɔgɔn ale ye bilenman ye ka kuntɛgɛ kɛ nɛrɛmugu ye ni an b'ale wele ko kɔngɔnko kɔnɔ bamanankan sogolo cogo de don ka kuma ni kumadenw ta ka tɔgɔ da fɛn na o b'olu wele tubabukan na ko gonolek de barbarie i m'a ye gonolek de barbarie ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin tɔgɔ ninnu mɛn tubabuw fɛ yen tubabuw b'a dɔn k'a fɔ ko kɔnɔ don ko minnu ye o ye u fila fila de bɛ yaala u bɛ ɲɔgɔn laminɛ o bɛ ɲɔgɔn laminɛ o ye an ka kumaden ta an ka kɔnɔ nin tɔgɔ yɛrɛ lamɛn ko bamanan yɔrɔ caman bɛ yen nɔ ni kɔnɔ nin kasira ka bɛn n'i ye kumasen min ma ko cogo fila don wali kelen i bɛ kuma ni jɔ o y'o bannen wali kelen i bɛ kuma ni falen wali kelen i bɛ segin kɔ sisan ka taa kuma dɔ fɔlen na ka tila k'a ɲɛfɔ ka na ko ka mɔgɔ kɔn kuma kɔnɔ o kɔrɔ i taara ɲɛ a tigi b'i kɔ i yɛrɛ t'a dɔn n'a bɛ ka kun i la yɛrɛ ko k'a makɔnɔ donc u y'o ta k'o sogolo cogo dɔ la ka tɔgɔ nin bange ka bɔ o kɔnɔ ko kɔnkanko kɔnɔ yiri kɔnɔ kɔgɔlen de don min bɛ anw ka kumaw tacogo ni kumaw fɔcogo ka o ɲɛ yira mɔgɔw la quoi répétition bɛ yen après question et réponse fana bɛ yen o kɔnɔ nin b'o bɛɛ kɛ parce que u bɛ ɲɔgɔn laminɛ cɛ ni muso u fila fila bɛ yala u bɛ ɲɔgɔn laminɛ nka o n'a ta bɛɛ anw ka maakɔrɔ dɔw bɛ u sinsin nin kan k'a fɔ ko kɔnɔ taali ɲɛfɛ ka nin fɛn nin yira an na a t'an tiɲɛ dɛ a b'an ɲa de. Donc i b'a fɔ kɔnɔ in yɛrɛ c'est-à-dire a bɛ i b'a fɔ kibaruya lase kɔnɔ dɔ kan c'est-à-dire ni kibaruya bɛ yen ni i y'a kasika mɛn e b'a dɔn ko kuma dɔ ka kan ka na f'i ye donc ale bɛ kɔn fo a fɔbaga ɲɛ a bɛ kɔn a fɔbaga ɲɛ kɔnni b'a la dɛ a b'a fɔbaga a bɛ fɔli la a bɛ makɔnɔni na a bɛ kibaruya lase fana na tiɲɛ yɛrɛ la anw ka nin sugun kɔnɔ parce que e sigilen yan sisan dɔ ka kan ka na ci fɔ e ye a kungo so balima dɔ bɛ sira la walima mɔgɔ dɔ bɛ sira la donc kunnafoni de bɛna lase donc ale bɛ kɔn o tigi ɲɛ ka na e lasɔmi ko kunnafoni dɔ bɛ sira la dɛ f'i k'i banba a lamɛnni de la o kibaruya mɛn a bɛ se ka kɛ minnu bɛ nale u bɛ kumadenw na nin kɔnɔ nin b'a fɔ ko kuma bɛ sen n'a yɛrɛ ka sɔrɔ o ma na e ka yɔrɔ la nka a bɛ se ka nali ko fɔ nka a bɛ se k'e fana ka kunnafoni dicogo fanga ani a ka kan ka ɲɛfɔcogo kumasen min kan a b'o ɲɛfɔ communication de don c'est un oiseau de la communication n'i y'anw ka kalansira ninnu ta i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ dɔw bɛ wariba de bɔ pour que nin fɛn ninnu ka taa ɲɛf'u ye cogo wɛrɛ la ka sɔrɔ a b'an yɛrɛ senkɔrɔ yan i y'a ye cogo di sa wala a bɛ fɔ ten ko kuma tɛ ban hakili de b'a tɔ dafa donc an bɛ dan yan ko yaman dɔgɔ hɔtɛp ngana manga
ko tasasa ani nasasa gingingin ani gangangan ko bankoma ani sonkoma ko cɛma sunzun ani bacɛma sunzun saa jula ani komi kolokolo dugumajɔ sujugu bolo minɛ yiri ko saa tɔ ani lɛn tɔ soso fana ani lɛn sima ko tagabali kun do bilisa mɛmɛ ko kami dotɔ fɛn fin kirikiri a bɔtɔ fɛn wuri cɔri cɔri ko likuru kelen marakuru kɔnɔ dɔn ko kɔli juruma ni kɔli barama dan sɔgɔni ko